Bon, ko ni mɔgɔ n'i taara misiri la, e y'a sɔrɔ alimami ni jama salira, jama min yɛrɛ salira, dɔ ka wuli ka fara e kan pour ka jama sali baraji sɔrɔ, o bɛ cogo di? U bɛ nin fɔ ko jama fila misiri kelen kɔnɔ, dɔw b'a fɔ ko a tɛ bɛn. Ayi, a ma faamu, kɛcogo fila de b'a la. Dɔnnikɛbaaw ko jama fila misiri kɔnɔ, n'a y'a sɔrɔ a dabɔra a kama de, jama fila de bɛ, bɛnbaliya b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Jamakulu dɔ bɛ yen, u ko anw bɛ sali karisa de kɔfɛ, anw ni karisa de bɛ sali. Jamakulu dɔ fana bɛ yen, olu fana y'u ya damana alimami bɔ, an tɛ sali karisa kɔfɛ. Ni alimami n'a ka jama salira, ni n'u taara, nin fana n'a ka jama bɛ na, u bɛ sali misiri kelen kɔnɔ, nin tɛ bɛn. Nin ye ka silamɛya ka jama de fara, nin tɛ bɛn silamɛya kɔnɔ. Mais a bɛɛ bɛ jama kelen de, a bɛɛ ye jama kelen de, a bɛɛ ye alimami kelen de, a bɛɛ bɛna sali alimami de kɔfɛ. Mais darura de ye e sɔrɔ, ou bien heure de e minɛ, ou bien ujura de tun bɛ e la, e wulila ko i bɛna misiri la wagati min, i tun b'a fɛ ka na sali alimami de nɔfɛ, i tun b'a fɛ ka na sali ka fara jama in de kan, mais i y'a sɔrɔ u salira ka e to. Ni e nana o la, ni jama wɛrɛ nana, a bɛ daga fana ka kɛ jama ye, mɔgɔ ka tɛmɛ aw ɲɛ a ka lasali. Ni jama wɛrɛ yɛrɛ ma na, mɔgɔ minnu yɛrɛ salira ka kɔrɔ, ni dɔ ko a bɛ fara i kan, ale ta bɛ kɛ nafila ye, e ta bɛ kɛ farida pour i ka jama sali baraji sɔrɔ, baasi t'a la, fɛn tɛ nin na dɛ. Dɔnnikɛbaaw ko bɛ nin hadisa, u bɛ nin dalila kɛ ko ciden ko salatu rajul ma rajul azka min salatihi wahdahu wa salatu ma rajulaini azka min salatihi ma rajuli wa ma aksaru jama'atan fa huwa ahabbu ila allahi wa afdalu. Ko ni hadisa ye gɔrɔbali de, amu de. Ciden ko mɔgɔ fila sali a ka fisa kelen ka sali, aw mɔgɔ saba fana ka sali a ka fisa mɔgɔ fila sali. Ciden ko ni min jama cayara dɔrɔn, o de ka di Ala ye, o de ka ɲi. Nin ye hadisa ye, hadisa min ye amu ye, gɔrɔbali, a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ. U ko hadisa filanan, hadisa kɛrɛkɛrɛlen nana nin ko la, ko don dɔ la ciden ni sahabaw salira. Sali kɔfɛ, cɛ dɔ nana, y'a sɔrɔ jama salira, ciden ni minnu salira ɲɔgɔn fɛ. A ko yala mɔgɔ dɔ tɛ aw la wa, i ka fara nin kan ka jama sali baraji sarakata ma? Dɔ wulila ka sali ka fara tigi kan. Donc ka taa Sɛku Abdulaziz bun Baji ani Sɛku Muhammadu bin Salih Uthaymin rahimahullah ani fatawa lajna da'ima li buhusil wal ifta, ninnu bɛɛ y'a yira nin cogo min filɛ nin ye, ni kelen nana, i y'a sɔrɔ jama salira, i ni mɔgɔ wɛrɛ ka sali, o ka fisa i kelen ka sali. Ɔ, minnu b'a fɔ ko asiru dɔ nana, Abdulayi bun Masudu delila ka na misiri kɔnɔ, a y'a sɔrɔ jama salila, sagira ka taa ka du kɔnɔ. Dɔnnikɛbaaw ko o ye sahaba ka baara de. Ni sahaba ye baara min kɛ, ni sahaba ma ɲɔgɔn sɔsɔ a la, sahabaw bɛ bɛn n'a kan, o bɛ kɛ sariya, o bɛ kɛ huja ye. Mais ni sahaba kelen ye min kɛ, ani sahabaw tɔw ma jɛ a la, u ma bɛn a la, dalila de bɛ lajɛ. Sahaba in ta tɛ se ka kɛ huja ye. Ani fana Abdulahi ka sagili min filɛ, Abdulahi bun Masud ka sagili min filɛ nin ye, u ko ihtimalatu b'a la. A bɛ se ka kɛ ko dɔ b'a bolo a ka so kɔnɔ, a sagira o kama. A bɛ se ka kɛ a sagira pour jama min b'a ka so kɔnɔ n'u ka sali. U ko delila fana ni ihtimalatu dɔ n'a la, o tɛ se ka kɛ huja ye. Mɔgɔw ka nin kɔlɔsi. K'a sɔrɔ asiri wɛrɛ la de, Ibn Abi Seiba, u ko Abdulahi bun Masudu kelen delila ka na misiri la don dɔ la, a y'a sɔrɔ jama salira, a y'a ka kalandenw n'a ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, salira n'u ye misiri kɔnɔ. Donc min ye kuma sahalen ye, jama fila min tɛ bɛn, o ye de jama min dabɔra a kama ka ɲɔgɔn sɔsɔ, o ye ka silamɛw ka jama fara, o tɛ bɛn, balili bɛ kɛ o la. Mais ni jama ye jama kelen de, aw nana y'a sɔrɔ u salira k'aw to de, minnu salira, dɔ bɛ se ka fara i kan i ka sali, n'a jama wɛrɛ nana, kelen bɛ se ka tɛmɛ aw ɲɛ, bɛ sali.